Senantolanta Bunagunkan, Frafinagunkan, Coupe d'Afrique des Nations, CAN Maroc, Baflemoni Duru éliminatoire, Niebla Nyondon, les Sabana, Hukumu Kono, Malibe la Bena, Kadakan, Octobre Kalun, les Tanikelenata, San Baflemon Nanina, Nobe Ben, Siningene Juma Kunyoma, Malibe, Guinée-Bissau, Bissimila, Bamakoyan, Alionda Betan, Stade du 26 Marsila, Abedamine, il n'y a pas de temps dans Goussira, Mali heure la nuit 19h. Au de stratégie là, il n'a pas de la Mali Senantolanta Fédération Nyamaya Soye où il est classé, qu'on a fourni de la Ouma, au Kata, au Kaya Maria Sabo Nini, au Bara au Damnena, Kunu, Tarata, Octobre Kalont les follow, au Beto Sena, Kakunche, Sinigene Juma, Octobre Kalont les Nani, Sam, Bafle Mouan Nanina. Qu'on a fourni de la Mouna faire, Kata, Kenekan, Kakuna fourni di. Olu kodo abe fobi mako accréditation haglina jigina malika kulu éliminatoire nu ko kumu kono we groupe iye clé fla ñu daw tebenen ko éliminatoire nu ko kumu kono joro flo be Mozambique bolo kurunani frankan kele joro flana be Mali bolo kurunani frankan kele joro sabana be Guinée-Bissau bolo kuru saba joro nanina na laban obe Eswatini bolo kanankolo okoroba ira clé sabana ñu daw olu tena nogoya jamana nani nu bere kelengela fanfɛ o de la Mali o min bɛna ka ɲɔgɔn dan tan so tile sabanan hukumu kɔnɔ ale bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa ka se sɔrɔ a ka senkɔrɔmadobaw ɲɛkɔrɔ Stade du 26 Mars la Bamako o bɛ kɛ sababu ɲuman ye Mali ma ka fiɲɛbɔda sɔrɔ ka ɲɔgɔn dan tɔ makɔnɔ n'o ye tile saba ye Malidenw kɔni sigilen bɛ n'a ye a ka ja Senantolanta kanubaw ko degeli karamɔgɔ Tom Saintfiet ana ka cɛdenw bɛna ye Maroc kɛnɛ kan Baflemoni duru kan na nka o tɛ ɲɛ sɔrɔ fo baara de ka kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don